an sɔgɔma n balima maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ni y'aw balimakɛ cɛmɔgɔ Danbele de mankan ye an kɛlen don ka jamu kura dɔ labɛn sisan n'a bɛ fɔ jamukan in ma ko anw kungo an bɛna don aw bɛɛ lajɛlen kelen kelenna kan k'aw ɲininka Mali in kow la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na élection ko kuma bɛ sen na yala aw bɛ fɛ élection in ka kɛ wa walima a kana kɛ wa ni maa min bɛ fɛ k'o dɔn tugu an kɔ an bɛna ɲininkaliw daminɛ sisan. n balimakɛ ni yankuma somɔgɔw baasi tɛ yen kɔni non baasi foyi tɛ yen alhamdulila i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na élection ko de bɛ sen na sisan ko élection ka kɛ élection kana kɛ o kumaw de bɛ yen yala e yɛrɛ ka hakilina na élection kan ka kɛ wa walima a man ka kɛ wa e ka hakilina ye jumɛn o la. bon ne ka hakilina la n'a bɛ jamana ka basigi ko fɔ élection kan ka kɛ mais komi jamana bɛ lahala min na sisan bon est ce que élection kɛlen ni waati in na est ce que o b'an arranger fɔlɔ kuma b'o yɔrɔ de la. bon i n'a fɔ jamana bɛ lahala la cogo min na i bɛ se ka dɔ fɔ o la an ka dɔɔni faamu. i b'a fɔ ko jamana yɛrɛ ɲagaminen don kɛlɛkɛko ninnu an ka centre ninnu ɲagaminen don bon Bamakɔ yan fana mankanw fana bɛ yan an bɛnnen tɛ kan kelen kan bon n'a ɲɔgɔnnaw caman quoi. bon i yɛrɛ b'a kalama jɛkulu dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ka kɛlɛ ye élection ka se ka kɛ ka fanga minɛ ka bɔ sɔrɔdasiw bolo e yɛrɛ bolo olu ka côté la e ka ko bɛ cogo di. bon olu ka côté la ne ka côté o la o ye faamu ye sisan donc komi jamana bɛɛ bɛ baara kɛ n'a ka réalité de quoi parce que basigi t'an ka jamana kɔnɔ quoi bon fo olu fana k'o de faamu quoi sinon n'o tɛ an bɛ diɲɛ sariya de kɔ quoi parce que ni avancement kɔni ka di ye kɔni bɛnkan bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'o de la waleya de. élection balimakɛ élection Mali na yan mɔgɔ hakilima jumɛn bɛ sɔn k'i to i yɛrɛ ma bi ka élection kɛ Mali la an kɔni an bɛ sɔrɔdasi de soutenir fo k'u siw dan na Hachimi n'a dɛmɛbagaw an bɛ tugu kɔ f'a dan ko a kana kɛ ka da kun min kan jamana in bɛ niveau min na bi sɔrɔdasi de ye jamana in wuli k'a jɔ a sen kan n'an ye élection ye ka di politique mɔgɔ ninnu ma jamana in b'a dafiri o bɛ France wele u bɛna jamana in ci k'a filenkolon ci k'a da kulon ci ne bɛ min fɔ malidenw ni Hachimi ye n'a ye élection kɛ a ye jamana in janfa a ye malidenw janfa bi a y'u janfa sini wa n'a y'a kɛ Segu Boliba nani t'a to yen ja kuloko ni ja kuncɛ a bɛ taa to yen a kana élection kɛ élection tɛ kɛ an tɛ élection ko in na bi an t'a la sini o jɛkulu olu yɛrɛ bɛ fanga in de nɔfɛ o puisque an ka sɔrɔdasi ninnu bɔ sisan u k'a di politique mɔgɔ ninnu ma u ka jamana in ci o de ka di olu yɛrɛ ye parce que olu yɛrɛ b'u ta sɔrɔ o la o politicien jugu ninnu olu b'u ta sɔrɔ o la donc an t'olu fɛ an jamanaden n'i y'a mɛn kalafili bɛ kɛ n k'a bɛ kɛ jamanadenw de kama voilà donc an bɛ sɔrɔdasi ninnu de kɔ olu de y'an ɲɛ yɛlɛ k'an wuli k'an jɔ an sen kan k'a yira n na Mali bɛ se k'a yɛrɛ ta bi bi in na an bɛ waati min na bi an ka kɛlɛkɛminɛn an t'a da dɔn bi grâce à cela ni sɔrɔdasi ninnu tɛ politique mɔgɔ ninnu nana o ye jamana u y'a filenkolon ci k'a kɛlɛkɛminɛn bɛɛ ci ni mɔgɔ min nana bi k'an ŋɔni bɔ an sen na k'an wuli k'an jɔ a la k'an tɛmɛ an ɲɔgɔnna caman na bi Mali ka puissance a bɛɛ b'a fɔ bi diɲɛ bɛɛ an bɛ se k'olu kɔ bila an bɛ sɔrɔdasi ninnu kɔ bi an b'u kɔ sini wa élection ko an tɛ fɛ k'a mɛn. ne kɔni ka hakilina min élection kan ka kɛ donc ka partiw sigi ne bɛ parti min fɛ o bɛ voter yen o bɛ voter o parti. k'a da kun jumɛn ni jumɛn kan e bɛ fɛ élection ka kɛ. ka da mun kan dɔ bɛ yen nɔ sɔrɔdasi fanga ka d'u ye dɔ bɛ yen nɔ a man d'olu ye. sɔrɔdasiw sigilen sisan e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ e ye gɛlɛya jumɛn de y'a la walima e ye nɔgɔya min y'a la n'an bɛ se ka bɔ o kalama. walima gɛlɛya sɔrɔdasi fanga na ne ɲininkali kɛra a bɛ se ka ɲininkali fana kɛ ni sɔrɔdasi ka di bɛɛ u ka sɔrɔdasiw to yen olu ka to fanga la u ka fanga kɛ. élection ko kuma min filɛ nin ye sen na maliyɛnw tɛ se k'a bali quoi maliyɛnw tɛ se ka élection ko bali mais élection in a bɛ kɛ cogo di an bɛ ɲininkali tɛŋun de pour que maliyɛnw ka se ka sɔn élection ma voilà a ka sɔrɔ la a fɔla ko Hachimi ye candidat ye donc régime ka continuer jusqu'à 10 ans ou bien 20 ans maintenant o b'a sɔrɔ régime ka se cogo t'a la solution t'a la mɔgɔ min bɛ na o b'a ta Hachimi ka dabada ma o bɛ continuer Hachimi ka dabada tɛ dɛ Mali jɔ ko ça y est jɛcogo ɲuman o sira fɛ o kuma e min bɛna président la e fana b'o continuer o fɛ Mali ka hɛrɛ sɔrɔ ye min ye i bɛ baara kɛ n'o de ye i tɛ baara kɛ ni personnel intérêt ye
voilà i tɛ baara kɛ n'o ye quoi donc maintenant élection kɛ an bɛ jɛn n'a ye o sira kan n'o tɛ élection tɛ yen n'a sɔrɔla fanga bɛ tentigilakaw bolo k'a minɛ ka b'u bolo wayi o kan ka kɛ mais a bɛ kɛ ni sira jumɛn ye a bɛ kɛ ni sira jumɛn ye c'est ça le problème tentigilakaw nana ni sira min ye k'a fɔ k'o jala maliyɛnw ye o mission bɛ se ka continuer cogo min na o bɛ continuer cogo di o tɛ se ka continuer fana ni o tentigilakaw ka o mission fana ma ban ka sɔrɔ ka fanga di a tɔgɔ di politiciens ma n y'o de fɔ an tɛ se ka voter bali mais pour que a ka kɛ f'a ka fɔ population na k'a fɔ ko Hashim ye candidat ye donc Hashim mana candidat la donc directement an bɛ se ka sɔn k'a fɔ an bɛ voter kɛ an bɛna voter kɛ ni tagi an ka o hakilina de ye miiriya kelen de ye maliden ɲuman bɛɛ ka hakilina de ye k'a fɔ Hashim ka kɛ fanga na ou bien Hashim ɲɔgɔn ka kɛ fanga na Hashim ɲɔgɔn jumɛn bɛ se ka kɛ fanga na danaya bɛ se ka nɔgɔya cogo di ka sɔrɔ Hashim ka baara ma ban ni Hashim ka baara ma ban danaya foyi tɛ na k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sigi k'u ka continuer Hashim ka fanga ye fo Hashim ka régime ka a b'a laɲini cogo min na o ka kɛ Mali ka boli ka s'a seyɔrɔ la Choguel ka kuma na an fa Choguel ka kuma na Mali ka boli ka s'a seyɔrɔ n'a sera seyɔrɔ la an b'a di politiciens ma o tɛ se ka yɛlɛma o toujours o politiciens minnu bɛ na i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ Hashim an b'a fɔ Hashim denw parce que Hashim de y'a créé Hashim de ka ye Mali segin a nɔkɔrɔ la donc an b'a fɔ o politiciens de bɛ a ta Hashim ka dabada la donc ka continuer ni a ka hakilina ɲuman minnu fara o kan ka baara kɛ n'o ye o élection bɛ kɛ o la olu ka tɔɔrɔ ma. Bon jamana ko bɛ cogoya min na a ɲɛli de ka di an bɛɛ lajɛlen bon élection ko mɔgɔ tɛ se ka élection kɛ kɛlɛ kan an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali mɔgɔ foyi tɛ élection na parce que diɲɛ jamana o jamana bɛ yen nɔ a si tɛ élection kɛ k'a to kɛlɛ kɔnɔna la n'a ma ɲɛ yɔrɔ dɔw minɛlen don a b'a to yɔrɔw ka libéré de après an bɛ don élection kɔnɔna la an bɛ girin élection kan pour quelle cause politique mɔgɔw yɛrɛ tɛ k'a kɛ ka ɲa ninnu nalen ni sisan cɛ bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na an kɔni bɛ mun kɔni f'u ɲɛna ka gɛlɛya dɔrɔn u k'u hakili to baloko la jamanadenw na an mago bɛ balo de la balo ka da nɔgɔya dun ka fa ka sabati Mali y'o de ye Mali dɔnnen bɛ n'o de ye o Nations Unies mɔgɔw de ani CEDEAO ninnu olu ta ye u ka propre intérêt de an ko an ka jamana de an b'an ka jamana fɛ ni Nations Unies an b'a fɛ ni CEDEAO ye bon a b'anw de arranger an bɛ Mali de la an ye maliyɛn denw de olu b'u ka jamana la u ka jamana sumalen de don olu la u bɛ k'o fɔ n'a dɔ b'u yɛrɛ kan u tɛ sɔn ka nin fɔ ne balimakɛ o de bɛ ne fɛ k'a f'i ɲɛna élection tɛ Mali arranger wa sɔrɔsi ninnu u b'u ye. Bon ne hakilina ta élection ka kɛ e hakilina élection ka kɛ ka da kun jumɛn kan ka d'a kan fanga ka na segin fɛngɛ normal kɔnɔna la ka bɔ transition kɔnɔ parce que transition délai de b'a la o n'a délai sera an bɛ bɔ a kɔnɔ kɛ ou bien an bɛ mun wɛrɛ de kɛ n'a délai sera an bɛ bɔ a kɔnɔ an kan ka na yɔrɔ min na an bɛ na yen ça c'est clair. e yɛrɛ ko normal donc e bɛ se k'a fɔ an ye cogo min na a tɛ normal kɔnɔ a n'a kan ka na. an bɛ normal min kɔnɔ date de b'o la o date tɛ transition dan ye wa munna n'a sera a dan na an tɛ dan ye. mais nin tɛ ɲini yɔrɔ jan o n'a sera a dan na an bɛ dan ye an b'an ka fanga ta normal fanga dɔ in na bɛɛ jɛ fanga in na bɛɛ jɛ fanga ni sɔrɔdasi fanga ye kelen de. ale ɲɛfɛ degun bɛ sɔrɔdasi fanga la sɔrɔdasi cerveau ani civil cerveau kelen tɛ sɔrɔdasi bɛ force de utiliser bon anw dun bɛ yɔrɔ min na sisan anw delilen don fanga min na o ye démocratie fanga de démocratie tɛ sɔrɔdasiya kɔnɔ dɛ sɔrɔdasi ye ordre ko de ye. n'a fɔra k'u ka min kɛ o b'o de kɛ anw dun an delilen bɛ foroba fanga min na n'an b'a gérer ɲɔgɔn fɛ ni min ma se k'a gérer ka ɲɛ ci bɛ d'i ma n'i y'i farati o la sɔrɔdasi fanga la i bɛ tunu mɔgɔw la dɛ i m'a faamuya donc sɔrɔdasiw ne kɔni fɛ sɔrɔdasiw k'u ka temps kɛ transition y'u ta ye ni transition in ban kuma sera u ka fanga di civiliw ma u ka taga mais toujours u ka fanga suit u k'a suit n'u y'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ min fana bolo k'o fana ta kɛcogo man ɲi problème t'a la an y'a ta da kelen min na an b'a bila o la kɛ mais k'a t'u bolo kura ye ne da t'o kuma la. ne hakilina ye mun kɔni ye jamanaden bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye dɔgɔ tɔɔrɔ o tɛ kɛ dɔgɔ lafiya ye dɔgɔ lafiya fana tɛ se ka kɛ dɔgɔ tɔɔrɔ ye an bɛɛ lajɛlen ka lafiya ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ o de ka ɲi parce que an filɛ yɔrɔ min na an kɔrɔnfɛmɔgɔw kɔni tiɲɛ na an ma lafiya fɔlɔ dɛ Asimi yɛrɛ nalen caman bɔra la mais tiɲɛ na halisa a ma ban pepepepewu donc min kɔni ka di ne ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma
ka jugu kɛlɛ jamana in bɛɛ ka kɛ kelen fanga bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min bɛ se ka jugu kɛlɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen tiɲɛ na maliyɛn bɛɛ ka jɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma an ka Asimi dɛmɛ parce que Asimi bɛ ka jamana in dɛmɛ cogo min a kelen tɛ se n'an bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ vote bɛ se ka kɛ mais ni vote kɛra sisan dɔ votera dɔ tɛ vote o tuma an bɛɛ tɛ jamanaden yan an bɛɛ ye jamanaden de donc n'an jɛra sisan ka kɛ kelen k'o ka nɔgɔya jamana bɛ sumaya vote bɛ kɛ ou bien ni vote ma ɲɛ a bɛ kɛ Asimi ka kɛ candidat ye n'o kɛra solution bɛ sɔrɔ o parce que hali ka taa sugu jɔ an ka mɔgɔ bɛ balo sɛnɛ ni bagan maraw de la e bɛ taa sugu la i bɛ tigi balo de ɲini ni taacogo t'i bolo dun vote bɛ taa kɛ duguba dɔ de la dugu fitininw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka vote kɛ n'olu dugu fitininw tɛ se ka na dun o tɛ se ka kɛ o donc vote in ka bila fɔlɔ sɔrɔsiw ka to yen fɔlɔ jamana ka stabiliser ni jamana stabilisera vote kɔni o bɛ kɛ o ou bien n'Ala ye si d'a ma kɔni vote bɛ kɛ mais u ka sabali u ka sɔrɔsiw to u ka vote ko kuma in yɛrɛ de bila fɔlɔ jamanadenw t'a fɛ parce que an tɔɔrɔlen don kuma in yɛrɛ de man di an tulo la vote ko in ka bila fɔlɔ sɔrɔsiw ka to yen. Non, élection on est data la parce que ni ye Bamakɔ lajɛ caman bɛ kule bi Bamakɔ ka gɛlɛ o kun ye parce que kɛlɛ min bɛ ka kɛ bi o kun tɛ fɔlɔ parce que n'i sigi k'a lajɛ yɛrɛ Bamakɔ i bɛ mɔgɔ mɔgɔ an ka élection kɛ a tɛ ka miiri région kɔnɔ mɔgɔw ka gɛlɛya la wagati min na anw dalen bɛ Bamakɔ yan buwa b'a bila buwa t'a bila ba ka jan ni ɲɔgɔn mɛ kɛlɛ kɛlen don ka dɔw daminɛ bɔcogo t'u la yɛrɛ u tɛ se n'i y'a mɛn i bɛ taa i bɛ balo kɛ i bɛ ka baara de kɛ o donc ni olu lafiyali de daminɛra dɔw wulilen bɛ bi k'o bɛ ka jouer olu ka sɔrɔ kan ko fɔ an ka taa élection kɔnɔ non an tɛ jɛn n'a kɛlen ye nɔgɔ i tɛ diɲɛ jamana si jɔ bi k'e bɛ se k'a fɔ mun ye puissance ye ni sɔrɔsiw nɔ t'a la ne de bɛ k'a f'i ɲɛna i tɛ diɲɛ jamana si jɔ bi k'e bɛ kule ni diɲɛ jamana min ye ko sɔrɔsiw de m'a bɔ dingɛ kɔnɔ o tɛ yen e ye kɔrɔfɔ faamu anw bɛ yɔrɔ min na komi bi anw tun bɛ dingɛ min kɔnɔ anw yɛrɛ Mali yɛrɛ c'est à dire tan de IBK ka na ATT kɔnɔ ATT ni IBK kɔnɔna la o wagati anw yɛrɛ tun bɛ miiri mɔgɔ de la mɔgɔ min bɛ se k'i jɔ ka tiɲɛ jalan fɔ Faransi ɲɛna n'Ala y'anw garijɛgɛw la bi surtout bi matériel min bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a kalama donc an tɛ se k'an to o kɔnɔ c'est à dire an tilabalo o projet la kɛlɛ yɛrɛ banbali a k'an bɛ taa bila élection kɔnɔ quoi non. hakilina min bɛ ne la élection kana kɛ fɔlɔ an k'a to ten fɔlɔ because mun b'an kun na fɔlɔ gɛlɛya kun b'an kan mais sisan alhamdulillah an bɛ se ka fɔ alhamdulillah because ko caman bɛ yen olu bɛ dabila la sisan fɔlɔ ko caman kun bɛ kɛ mais sisan olu si tɛ kɛ hali fɔlɔ mɔgɔ bingali wale ninnu caman kun bɛ kɛ caman bɔra a la wa an telimani bɔlaw an kun bɛ u kun bɛ telimani bɔlaw caman fɛnkɛ su fɛ u kun bɛ dɔw agressé ka dɔw ka telimani minɛ u la mais sisan ala barika la caman bɔra a la bingali na caman ba de bɔra a la wa o b'a yira k'a fɔ président ɲuman de b'an bolo wa an yɛrɛ ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ne seko ni ne se bɛ ne ye président wɛrɛ tɛ sigi fɔlɔ élection tɛ kɛ fɔlɔ an k'a to nin ma fɔlɔ ni jamana ba sigira kɔfɛ an bɛ élection kɛ olu bɛ ka hakilina mun fɔ o ye olu hakilina de ye n'o tɛ anw ka jamana kɔnɔ a b'an nafa cogo min an bɛ baara kɛ n'olu ye because gɛlɛya kun b'an kan olu mun kan k'an dɛmɛ olu ma se k'an dɛmɛ fo an yɛrɛ tilala k'an yɛrɛ minɛ k'an yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ an tɛ se k'olu lamɛn bilen o an b'a ta an ta de la mun b'an yɛrɛ nafa an bɛ baara kɛ n'o de ye voilà ni dɔ bɛ ne fɛ k'a fɔ. hakilina min bɛ ne la élection kɛli n'a kɛbaliya la tiɲɛ yɛrɛ la minnu ma an kunna nin wagati in na a ka di anw ye kosɛbɛ olu ka to an kunna puisque u nali ni sisan cɛ an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina an ye hakilisigi sɔrɔ an ye basigi sɔrɔ ko caman na bon la nin wagati in na kɔni an bɛ wagati min na komi sisan a ka di anw ye kosɛbɛ olu ka to an kunna ɲani wagati dɔ cɛ fɔlɔ ni jamana basigira tuma min u bɛ se k'u da tun élection ko kuma la sinon nin wagati in na jamana ɲagaminen don kosɛbɛ bon o yɔrɔ in na ne bɛ se ka min fɔ ne ka hakilina bɛ kɛ min ye o yɔrɔ in na o jɛkulu ninnu u bɛ kɛlɛ min na ka élection kɛlɛ min na bon ne bolo an bɛ baara kɛ ni an ka intérêt o fana ye tiɲɛ mais an ka intérêt bɛ min na bi Mali kɔnɔ an b'o dɔn o y'an ka tenitigiw ka fanga ye fɔlɔ i y'a faamu ne kɔni bolo o bɛ se ka an ka tenitigiw to an kunna cogo min na o ye an hakilina ye o ka se ka to an kunna ka wagati kɛ ni
basigi nana wagati min na an bɛ se ka élection ko kuma u bɛ se ka élection préparer o kɔnɔna na sisan alhamdulilayi an bɛ Bamakɔ yan nɔ i y'a faamu bon an bɛ se k'a fɔ Bamakɔ yan nɔ an bɛ Ala fo kosɛbɛ mais an balimaw minnu bɛ kɔfɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye kelen cogo min na n'o kuma ye tiɲɛ an balima minnu bɛ kɔfɛ village kɔnɔnaw la i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu sɛgɛnnen don nin wagati in na bon olu ka se ka lafiya basigi ka se ka sɔrɔ olu fana bolo kosɛbɛ ne bolo o y'an bɛɛ de ka laɲini an kana kɛ an kelen kungo ye an ka hakili to a la k'a fɔ ko dɔw fana bɛ kɔfɛ minnu ye an balimaw ye olu fana tɔɔrɔlen don bon olu mago bɛ min na an bɛɛ mago kan ka jɔ o de la o de la an bɛɛ lajɛlen mago bɛ basigi la alhamdulilayi. jamana nin bɛ yɔrɔ min na bi jamana nin mago bɛ baarakɛlaw la bi n'an ko baarakɛlaw Asim n'a ka jamakulu don an bɛ yɔrɔ min na bi Malien yɛrɛ k'i ɲɛ da avion kan sanfɛ bi Ala ni Asim barika Malien k'i ɲɛ da avion kan sanfɛ bi a bɛ ne ka san 30 bɔ bi an ma hélico sanfɛ an ma Mbike sanfɛ mais Ala ni Asim barika an y'o ye bi ne bɛ min fɔ Malien bɛɛ lajɛlen an bɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka to Asim kɔ a n'a ka nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an k'u tanu an k'u barikada u ye min kɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don Malien bɛɛ ɲɛ b'a la bi donc an bɛ Asim kɔ bi an b'a kɔ sini élection ko kuma mɛn sira n'o politicien ka kuma ye u ka n'u lamɛn u k'u to u ka tɛmɛ n'u ka baara ye Seku ka duwawu min kɛ Buye duwawu min kɛ k'a fara a n'a ɲɔgɔnna tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o duwawu min kɛ Mali kɔnɔ bi Ala de b'a dɔn an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini hali bi jamana nin marali hali bi Ala ka fanga d'u ma a n'a ka sɔrɔsiw ne b'o de fɔ aw ye o jɛkulu mɔgɔ olu tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ u tɛ Mali ka ɲɛtaga fɛ u bɛ fɛ Mali ka jigin dingɛ kɔnɔ de ne bɛ min fɔ Asim ye élection ko kuma da kan ka to Ala yɛrɛ fewu Mali territoire bɛɛ da kan ka to a la an ka to nin wagati ka tɛmɛ fɔlɔ ne nin wagati tɛmɛna kuma min ka jamana basigi ka kɛlɛ ban jamanadenw ka bɛn kelen ma k'u bolo di ɲɔgɔn ma élection bɛ sɔrɔ ka kɛ ne b'o de f'i ɲɛna ka daminɛ san 5 ta fo san 10 na ne bolo o de ka ɲi jamana nin bɛ yɔrɔ min na bi pour que ka Mali lafiya bi Mali b'o de ɲini bi. Bon, pour le moment, la élection ko jɔ fɔlɔ wa bali Asim tilen na Asim nana a ye ko caman fali fɔlɔ fɛn ninnu bɛ kɛ grève ninnu fɛn ninnu caman bɛ kɛ mais sisan depuis Asim nana o bɛɛ de jɔra fɔlɔ an kun tɛ bourse sɔrɔ mais sisan depuis a nana an bɛ bourse sɔrɔ normalement o ye date mun fɔ ani heure mun fɔ o heure existée an b'o sɔrɔ an bɛ Asim fo ka walimaɲa o ko la quoi. N'i ko jamana ka dilan fo denmisɛnninw fana niyɔrɔ ka don a la n'i y'a mɛn sini denmisɛnninw de don bi denmisɛnninw de bɛ kɛ sini maakɔrɔbaw ye e bɛ se ka mun fɔ denmisɛnninw ye ne bɛ se k'o mesure ta. Bon ne bɛ se ka mun fɔ denmisɛnninw ɲɛ u k'u tɛ siri kalan na u ka tulonkɛ ko ninnu dabila quoi sinon n'i y'o dabila sisan sini an de ye denmisɛnninw an de bɛ tila ka jamana sigi ɲɛ quoi ne kɔni bɛ se k'o de fɔ u ɲɛna. N'i ye ne ɲininka nin kuma la kabini anw ka dɔgɔ Musa minɛ la a yirala k'a fɔ ko sɔrɔsi mara man di parce que jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen hakilina tɛ se ka lawaleya sɔrɔsi mara kɔnɔna la donc ne bɛ mun fɔ n'o y'a sɔrɔ fanga de ka di Asimi ye a fana ka démissionner a ka kɛ candidat ye et puis jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko o jɛkulu y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsi ka fanga k'a ko ma nɔgɔn donc o la jagoya sariya kɔnɔ élection ko mun fɔra élection in kan ka labato n'a ma ɲɛ a fɔra k'an ka jamana ye sariya jamana ye donc ne kɔni bɛ fɛ élection ka kɛ k'a sabu kɛ sariya kumaw ye. Nka maa dɔw bɛ kule la bi ko élection kana kɛ e fana ka hakilina ye jumɛn olu ka ko la. Bon mɔgɔ minnu bɛ kule la ko élection kana kɛ parce que jamana kɔnɔ bɛɛ fana ni hakilina de don i b'a sɔrɔ olu y'a fɔ ka da kun dɔ de kama mais ne fana ye ta fɔ ka da kun mun kama o kun de ye n'a ma ɲɛ sariya jamana de don mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu mago bɛ fanga la o mais mɔgɔ tɛ se k'a fɔ dɔ ye fanga dɔ bɛ sariya kɔ dɔ tɛ sariya kɔ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ dɔn donc sansi ka di mɔgɔw ma élection ka kɛ an k'a lajɛ mɔgɔ minnu fana bɛ na n'olu bɛna ko wɛrɛ kɛ sinon ne kɔni bɛ élection kɛli ne b'o de nɔfɛ parce que sariya yira k'a fɔ fana élection kan ka kɛ mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko ka Asimi to yen ko ka Asimi to yen nɔ ko Asimi ye baara ɲuman caman kɛ a ye avion san a ye kobaw kɛ c'est vrai a ye baarabaw kɛ mais don min na ni Asimi tɛ Mali kɔnɔna la o a bɛna kɛ cogo di fo mɔgɔw fana k'u hakili to yɔrɔ de la sinon a ka ɲumanya bɛ ka fɔ mais n'a tɛ yen dun jɔn bɛ n'a gérer o fana ɲininkali kan ka kɛ o donc o la an ka élection kɛ an ka élection kɛ. Ne hakili la
aw bɛɛ lajɛlen faamuya caman sɔrɔ a ko la wa maa ma kuma na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun y'an ka bi jɛmukan ye k'a lase bɛɛ lajɛlen tulo kan n'a bɛ fɔ jɛmukan in ma ko anw kungo wa ni maa o maa bɛ fɛ ka nin jɛmukan in suit a bɛ se k'an suivi kuma bɛɛ an ka chaîne kan n'o tɔgɔ de ye ko anw kungo ni Alahu Taala sɔnna ma an bɛna aw bɛɛ lajɛlen labɔ jamana kungo kalama k'a sɔrɔ aw ma taa yɔrɔ jan wa n bɛ min fɔ aw ye a kana ɲinɛ a ka partager k'a partager yɔrɔ caya a ka partageli de b'a to ni bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana in kungoko kalama ni jamukan tun tɛ dɔwɛrɛ ye élection ka kɛ walima élection kana kɛ ne hakili la a bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ a la kɔni donc a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma